ani stade malien de Bamako cɛ kɔrɔbalenw degeli karamɔgɔ de masalala basket kunda a tɔgɔ Kaba Kante. Stade malien de Bamako tun y'a niyɔrɔ ta farafinagun basketi sanfɛcilu ɲɔgɔndan belebele kɛnɛ kan Rwanda jamana kan. Basketball Africa League ko don nanko bal mi kun cɛra sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 27 san 2023 ni Egypte alali ka jɔnjɔn tali ye. Jɔyɔrɔ sabanan Stade malien de Bamako y'o sɔrɔ. Degeli karamɔgɔ Kaba Kante ko a nisɔndiyara ka da kan kabini éliminatoires la n'o ye ɲɛbila ɲɔgɔndanw ye farafina club 50 bɔɲɔgɔnko de y'a daminɛ. An ye match 16 ɲɔgɔn na tan k'a daminɛ la fo kana laban na an ye 11 de gagné ka 5 perdu ka kɛ jɔyɔrɔ sabanan ye. An ye match mun tan mun kɛra fɔlɔ ni filanan ye olu ma tan sabula olu y'a daminɛ conférence de la an dun y'a daminɛ kabini fenêtre fɔlɔ filanan ka na conférence la ka sɔrɔ ka taa phase finale la. Min ye ɲɔgɔndan in jɔnjɔn ta n'o ye alali ye a degeli karamɔgɔ Augustin ni y'a siɲɛ fɛnɛ ye ale ye Zamalek dege ka fɔlɔ ta an bɛ se ka fɔ o fana kɛra danfara dɔ ye aw ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛ se ka kɛ danfara ye entraîneur b'a don diɲɛ kɔnɔ Zamalek ka entraîneur mun ta Ali fana tila k'o ta bɛɛ b'a dɔn fɛɛrɛya mun b'olu ɲɔgɔn cɛ c'est que u ye fɛn dɔ de y'a la ale entraîneur nana fana a n'a ka joueurs de bɛ na u b'a bolo fana u ka championnat de la an bɛ dunanw ta u bɛ na pour une mission n'o a banna u bɛ taa u bɛ na tuma o tuma k'u to lahala mun na an t'a dɔn an ka adversaire bɛɛ Petro o Ali o u ka dunanw b'u bolo u ka championnat de la entraîneurs b'u bolo u ka championnat de la c'est pas la même chose où mɔgɔ mun e bɛ équipe ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka jouer ni compétition banna i bɛ équipe bɛɛ ci donc n'i bɛna taa tuguni i b'a fara ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ mun ta b'a bolo baara la o tɛ kelen quoi donc o fana ye danfara dɔ ye. San wɛrɛ aw kan ka ye kɛnɛ kan sadiyamɔgɔw u kan ka se ka mun de kɛ walasa équipe in n'o ye cɛden minnu tun b'i bolo u ka se ka to i bolo waati jan na. Cɛden mun bɛ n bolo ka to an bolo o y'an bɛɛ ka laɲini ye mais u ka fɛn fana sɔrɔ mun b'a kɛ u b'u dahirimɛ sɔrɔ basket na o y'an ka laɲini belebeleba ye mun bɛ fɔ ye stade ɲɛmɔgɔ ye basket ɲɛmɔgɔ b'a kalama pour que i ka taa baara la il faut que ka kɛ champion de ye yan fɔlɔ n bɛ mun fɔ an k'an cɛsiri kosɛbɛ u ka fɛn bɛɛ bila en place pour que an bɛ se ka kɛ champion yan. Musaka b'a la n'a ɲɔgɔnna caman. Sport tɛ taa musaka kɔ maintenant ale yɛrɛ b'o kalama parce que n'i y'a ye an taara nin baara la a ye mun bɔ ne tɛna o fɔ ale yɛrɛ b'o dɔn ka cɛsiriw bonya ka joueurs la nisɔndiya kosɛbɛ ka an bila condition na i n'a fɔ u delila ka kɛ cogoya min na pour que an bɛ se ka kɛ champion Mali la cogoya min na. Kunnafoni ninnu sɔrɔla kunu araba stade Jabala la Sotuba kunnafoni di kɛnɛ kan VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré Kala Selido.